Mali kunnafoni ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ, o de ye ka kunnafoni jɛlen ɲini ka di aw ma fo aw sigiyɔrɔ la. Bi ye alamisa ye, avril kalo tile 30 san 2026. Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbaw, aw minnu sɔgɔlen don an na nin wagati in na, ni an ka bi kunnafoni di waatiw selen, aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaru kɛnɛ kan. Bi alamisa, ni o bɛnna avril kalo tile 30 ma san 2026, an ka jamana ministre de la défense, général de corps d'armée Sadio Camara, ni ale kɔni fatura jatigɛwale tigilamaw ka binkanni senfɛ an ka jamana kɔnɔna na, ni o bɛnna avril kalo tile 25 tɛmɛnen ma san 2026. O de hukumu kɔnɔna na, an ka jamana marabagaw ye tasibila foli kɛ ni ka a ɲɛsin général de corps d'armée Sadio Camara ale ma, min senfɛ AES jamana ministre de la défense bɛɛ lajɛlen tun bɛ a kɛnɛ kan, fo ka taa se Guinée jamana ma ani jamana wɛrɛ caman, olu fana tun bɛ nin kɛnɛ kofɔlen in kɔni kan. Fɛn min kɔni ye nin cɛba in ye, a jirala k'a fɔ k'a tun cɛsirilen don kosɛbɛ yaasa lakanako ale bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔna na. O de hukumu kɔnɔna na, fɛn min kɔni ye a ka sutura labanw ye, o bɛna kɛ Kati Malibugu kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni nɛgɛ kanɲɛ 16 wagatiw ye. An bɛ dugawu kɛ fɛn min kɔni ye an ka général d'armée Sadio Camara ye, ni ale fatura faso kunmabɔli la, Ala ka hinɛ a la. Jatigɛwale tigilamaw ka binkanni wale kɔfɛ ka ɲɛsin an ka lakana finitigilakaw dagayɔrɔ caman ma an ka jamana kɔnɔna na, ni o kɛra avril kalo tile 25 tɛmɛnen san 2026, État-major général des armées ye kunnafonidi kɛ k'a jira k'a fɔ ko an ka lakana finitigilakaw ka wuli ka jɔ kɛra sababu ye ni ka dankari kɛ jatigɛwale tigilama caman bɔɲɔgɔnko olu ka ɲɛnamaya la ani u bolofɛn minɛn caman Kidal, Sevare, Moti région kɔnɔna na, fo ka taa se Kemasina ale ma. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, Kidal marabolo kɔnɔna na, an ka finitigilakaw kɔni ka sanfɛ pankuru ka wuli ka jɔ kɛra sababu ye ni ka dankari kɛ jatigɛwale tigilama caman olu ka ɲɛnamaya la, min senfɛ u ye dankari kɛ jatigɛwale tigilamaw ka taji citerne dɔ la, ale ni mobili pick-up dɔ, fo ka taa se blindé dɔ o kɔni fɛnɛ ma. État-major général des armées b'a laɲini jamana kɔnɔden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ ko an ka lakana finitigilakaw kɔni cɛsirilen don kosɛbɛ, min na u bɛ ka wulikajɔbaw olu sabati yaasa lakana ale bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔna na. An ka lakana finitigilaka fila, olu kɔni bolila ni ka taa jatigɛwale tigilamaw yɔrɔ Gurumararu sergent chef Abdoulaye Ag Aidara. Kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko ale kɔni bolila ni pick-up kelen ale ni 12 kelen de ni ka taa jatigɛwale tigilamaw kɔni yɔrɔ. O kɔfɛ, Kayi colonel Jamal, ale fana bolila ni a ka denbaya ye, min na a taara jatigɛwale tigilamaw kɔni sɛgɛrɛ, min senfɛ kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko a kɔni tun nana Kayi marabolo kɔnɔna na ni ka a ka joginda dɔ o de kɔni furakɛ. O kɔni kɔfɛ, nin cɛ kofɔlen kɔni lahalamaya dɔn ni kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko a taara banbagaci wale tigilamaw de kɔni yɔrɔ. An bɛ taa Banaba. Banaba kɔɲɔ, ni o bɛ kɛ san kɔnɔ siɲɛ kelen, ka sanga ni jatigɛwale tigilamaw ka binkanni wale ka ɲɛsin an ka lakana finitigilakaw dagayɔrɔ caman ma an ka jamana kɔnɔna na. O de hukumu kɔnɔna na, Banabakaw y'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye Banaba kɔɲɔ ye, ni o kɔni bɛ kɛ san kɔnɔ siɲɛ kelen, ko gintanba kɔni tɛna sɔrɔ ɲinan ta la, yaasa lakanako ale bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔna na cogo min na. Fɛn min kɔni ye furu ye, olu kɔni bɛna siri mairie kɔnɔna na. Banaba kɔɲɔ nin san 201 ye, kɔɲɔ bɛ kɛ hɛrɛ la. Banaba kɔɲɔ a dogolen tɛ maa si la Mali kɔnɔ, a dogolen tɛ maa si la Banaba. Mɛ nka ɲinan ta a bɛnna ni sanga min ye, n'o o ma dugu maa na, samedi don ko min kɛra Mali kɔnɔ, bɛɛ y'a ye. Kɔɲɔ kɔnɔ a tɛ se ka cɛ maa dama, hali ni kɔɲɔmuso bangebaa ntanyana sufɛ, kɔɲɔ bɛ kɛ, kɔɲɔ o tɛ cɛ. Nka u b'a ɲini an fɛ, anw minnu bɛ Banaba yan, anw de ye Banaba ye, olu bɛ Bamakɔ. Banaba décision a bɛ taa Banaba de, an k'an ka commandant wele bonya kɔnɔ, k'an ka commandant ka décision wele, ka lakanabaaw wele, k'an ka mɛriw wele bonya kɔnɔ, ka na dugutigi bulon la. Ɲinan an kana bala fɔ, an kana jume fɔ, an kana dama fɔ, kɔrɔtasi an kan'o kɛ ɲinan. Kɔɲɔmuso ka taa fitiri waati dayɔrɔ la, balimamuso kelen ka da mamuso ka taa kɔɲɔmuso mandɔ, kɔɲɔkɛ kelen a n'a teri ka taa kɔɲɔso la fitiri waati. An kana kulosuwa, an kana dama fɔ kare kɔnɔ, an ka kulosuwa ko dunubɔ n'a bala fɔ, an k'a dabila, an k'an ka laadala tɛgɛrɛ fɔ an ka dukɛnɛ na, maa kana tɛgɛrɛ mankan mɛn. Kamalenninw bɛ moto minnu ta ka boli ɲɔgɔn nɔfɛ ka taa dagana kalara dugu ni dugu, ko an k'a lajɛ, an k'o fana ɲɔngiri. Sabula maa jugu bɛ sanfɛ, n'u ye moto mankan mɛn, u t'a dɔn maa minnu don. Ala k'an kisi, Ala k'an tanga. O tɛmɛnen kɔfɛ, kɔɲɔkɛ min b'a dɔn n'i se ka na, n'i bɛ buguda la, i ka kɔɲɔ bɛ kɛ Bananba, n'i se ka na fitiri kunbɛn, i kana yɛlɛma Bananba. Bananbakɛ min b'a la ni muso bɛ buguda fana na, n'i se ka taa fitiri kunbɛn, i ka taa yɛlɛma buguda kelen la. An ka jɛ, an ka sariya, an k'a bama, an ka sariya, an k'a bonya, an ka a dɔn Bananba ye Mali dɔ de ye. Bananba bonya bɛ malidenw yɔrɔ la, malidenw fana bonya bɛ malidenw fana bɛ bi ka Bananba bila minɛn min kɔnɔ, Bananba ka t'o minɛn kɔnɔ, a kana b'o kɔnɔ. Nin san kelen tɛmɛni, o tɛ foyi kelen kɛ. Kucala sugu ale jenina kunu surɔ avril kalo tile 29 san 2026 min senfɛ mɔgɔw bolofɛn minɛn caman olu kɔni jenina. Kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko sapeur pompier mɔgɔw y'u senfa ka se nin yɔrɔ kofɔlen na min na u bɛ se ka tasuma kasara ale kɔni kunbɛn cogo min na. Sɛgɛsɛgɛliw olu fana y'a jira k'a fɔ ko tasuma kasara de kɔni fanga bonyana an ka jamana kɔnɔna na ɲinan san na. Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbɔ ni ne bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni dilenw olu la. An bɛ dugawu kɛ Ala ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔna na ani ka se di an ka lakana finitigilakaw ma ni ka garan da jatigɛwale tigilama kulu bɛɛ lajɛlen na ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na.